بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على القائل من حج ولم يزرني فقد جفاني وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما Cherifla TV la jaba wambofo islamia ka fulini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ansina kana nyonsoro anga jemu kan hukumu konnala no ye Dinè Baro mi jemu kan na be wuli ka se karamo ma anika karamo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fununa ambe anga jemu kan krengerno konnala no anyi hiji walanda min damne kamni anga jemu kan temeno amina tani o jemu kan ni wala saka kuma ni awye hiji ke chugu mona ani ankaramo ani ambalon so bi nyonfe no ya sida Mariam DEMBELE te maduguli Dinè Baro la jamana konnala wa hiji ko fana kunka abe sancha mambo abe da hiji deunka katu deme ko hiji barawla anya fo yanga jemu kan temenuna jemu kan krengerno no di hiji barawla ambe maoma William o mamu no be hiji bara nyero u ya kalanke u ya bara u fana ke ka chaya donc hiji te ulma kokure ana bina je ka boro ke hiji kuna funnola ngayane anga do anga boro kono ame anga molmatu bismillah ka fay ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. أيها المشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أكرم عثمان كان أمبي إفو إكا كنا نجالا جمانا دوني إسلامي كفولي بلا تلي شريفلا فل بغا بلا جلما مالكونا أني مالكوكا جيا يورو بلا جلنا كوالا كيسانا كهينة على كودومي أنوي. آمين يا رب العالمين. سيدة مريم إنا فو أندا سلامة كما دمنا تشومنا. أنا جموكان تملينا أنا أنكر مودو سكيرا كما هيجي باردوكا. Yedo maldium ka hiji fanchama ambe bara udamne ni Madina de ni avion bora na wijigina ni Madina nanjina Madina bara do bambulo bara munun kan ke Madina ala kuma ba anda sira adoma anga jemu kan teme foka tasi ziara munun kan ke Madina anda sira uluma anga jemu kan temina ngayen anga do anga baro ere baku nala Seyda Mariam Madina sigere nafa jume mala da kunya da manama. Alhamdulillah rabbil alamin. Ustaz Aba Zahara ame ala tanunka barkada nambe bo anga dugula ya no ankelen ko kangania sri ala ka wile selama kamta ala ka so hiji nan wulla ka bo anga jamana ko nanu anga ba malibai ni avion anta ba tleni do ye Madina abi kleni do ye fena ka turu jugi Jeddah nga ujigine ko fe Jeddah karu de bina di amma kare munumbe anta katana nye Madina kasrona ya jatemina na jigira Jeddah ani makande kasurun katebe midinka hiji du fena bara bebeke makande nga ame makan blanco fe kampa makan kuna ameta Madina otege gansa o cho kelen fena ne avion ma ambila Jeddah ne avion kera directie katana nye Madina ambe pam makan de kuna katanye resoro Madina muna ambe pam makan kuna otege gansa kula ka fika ni nyinigali do mi nafaka bunku sebe nete tani jabi ta ro jangwara la mukaddima ke sayi kuma damne kuma kami Aba Zahara ne fena be nga kuma kanta o kuma kan kelen konala ala kira sallallahu alaihi wa sallam ambe ba do ka fo ale de dan fen guntigi Allah subhanahu wa ta'ala ma dan fenda min bese kay jo ala kira joro law dan fenti abadan sa fe mba fe ka fo ala kira sallallahu alaihi wasallam ale ni fo istega bla baskila ku be pese ni nyogonye ni ameni po ga gili ni po yi ba su pese ka pese ni nyogonye de ale ni fo dingle ni ska pese ni nyogonye Allah subhanahu wa ta'ala ale kanu ka dan fen bela jelen sanfe wa ala dan fen folo min da ka kanu wa Muhammad noro de sallallahu alaihi wasallam ala sona kana bo adama deuna bonya kama adama donye
ala kira soroli adamadinya la sallallahu alaihi wasallam haza sharafun lana ni nye bunya badi awnyi anfa adama ka ke wale chaman be aka kuma kan chaman be abu bunya ino karamai abu sabati ko jira awna otuma rasul sallallahu alaihi wasallam ala ale de ke chide folo e danina ka ke chide laba e chilila aw minun garjiga dunala on be barka da Allah taala nota ya baza haraw manton do temena olu klena rasul klema be sallallahu alaihi wasallam go ala kira nafaso Allahu akbar uye ala kira barika soro ala kira horoma o manto nya soro kasoro ama bangi folo amana dinya kono muna Allah taala ale kofu yana kana adona kasoro amana abina tuma me wasoro adoni du wa tale fene kofe adoni ba bi sabati de kata fo ata se dinya wulima wa kiyama jondo cheba kile mimbe nabe kuma ni ko beto atala we Muhammad de sallallahu alaihi wa sallam otuma kira na ko fasamantiya bayin ala ye fasamantiya belebele ta kadi anlema ummatu rasul aminu kira mantonye kuntum khayra ummatin khayriya min dira an mamadi manton shide mabatula kira yɛrɛ ka cogoya la donc ale dalen bɛ Madina b'a dɔn i bɛ fɛ ka Madina sigi bonya de fɔ o de bɛ ka na ni ye nka waati n'a cogoya kama donc ale ka o bonya bɛɛ min dira kira ma ale min dalen bɛ Madina o de bɛ Madina sigi fana bonya ko fɔ Aba Zahara ala k'i sara hɛrɛ la bon donc ala kira sallallahu alaihi wasallam ala y'a kɛ anw garijɛgɛ ye n'i y'a mɛn anw bɛ seli anw bɛ sun an bɛ hiji an bɛ jaga bɔ ale de y'an ka kuduwa ye ale de nana ka na bɛɛ fɔ anw ye sababu ko kana to di yan kana jidi an ka kana ɲinɛ kɔ o la e ka mukadima la sa e ko ala kira sallallahu alaihi wasallam ko mami ye hiji soro atara alkaba la kata hiji ka mina ke ka arafa ke ka muzalifa ke ka jamratu beke ka ba ka sengana ka so ka soro mata bo ale ko tigale jamfa ko tumala kana ge jamfanci kata bo madine kum bilibili bala parce anga sababu nyuma de dalembe sallallahu alaihi wa alihi wasallam amara utale la ko ayin tagali ndoya ani islamu belajele sida Mariam ina fanya futu na kuma na Madina si hanga jemu kan temene wala na binne be feke ka boro keren doni e mena ibida hiji de unga kata eni ambala ka ugerle no nyona ka chaya o ni baraka nyon fe ka chaya na fara Madina sigila bara bakurbaw be no be kan aminke me na fara ke ka bara do fo ambala ka wi u kan ku jija mina Madina sigila e be bara jon fuyi alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah Aba Zahara ye tiɲɛ fɔ anw ni muso de durukulen don kosɛbɛ parce que hali Madina cɛw ka seli yɔrɔ b'a dama musow ka seli yɔrɔ b'a dama an ka ɲɛgɛnw an ka foyi tɛ kelen ye tuma caman anw musow an bɛ taa an ka ziyara kɛ cɛw ka ziyara bannen kɔfɛ anw de bɛ don n'an yɛrɛ rawda la cɛ tɛ se ka don n'anw ye komi an tɛ se ka don ni cɛw ye cogo min na o la tiɲɛ na ani maliyɛn musow an durukulen bɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ o yɔrɔ la n'i ko ne ka fɛn fɔ maliyɛn muso ɲɛna a ka Madina sigi la pour que a ka tɔnɔ sɔrɔ a la a fɔlɔ-fɔlɔ n bɛ min fɔ a ɲɛna a k'a ka limaniya kurakuraya parce que ni Madina yɛrɛ ta k'a lajɛ Madina ye limaniya dugu de Allahu akbar kira sallallahu alaihi wasallam ko a ko limaniya a bɛ n'i fo ka bɔ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen na k'i kunda dugu min kan ka to dugu min kɔnɔ n'o bɛ k'a ka so ye a bɛ sabati ye o de ye Madina ye Allahu akbar Madinatul Munawwara n'an donna an kan ka limaniya kurakuraya an bɛ ka taa bɔ cɛba min a ɲɛnama tun bɛ yen nka an bɛ taa dalen de sɔrɔ o ye wajuguba y'an bolo o la limaniya kurakurayali kɔfɛ n bɛ fɛn min gɛlɛya n balimamuso ma Madina o ye sabati ye sabati muso ni sabati kaga sanga ni wakati be yoro bela muso tɔgɔ muso a jamu ye ko sabati de mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni yoro belebeleba sugu ninnu na ni hɔrɔmale ni yoro lahɔrɔma bayina a ka kan muso k'i hakili to a ka sabati la ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que i b'i ka ɲɛmɔgɔba dɔ de ɲɛkɔrɔ i taara bɔ i ka ɲɛmɔgɔba dɔ de ye ni Madina tɛ i t'ale ɲɔgɔnna sɔrɔ yɔrɔ si la o kɔfɛ ne bɛ min gɛlɛya hijiden ma n'a sera Madina a ka jija Madina misiri selili la tuma don an se k'a fɔ a baraka ka fisa ni alikaba seli ye parce que ala kira yɛrɛ m'o fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam nka Madina misiri selili hɔrɔma dɔ b'a la gindo dɔ bɛ a la ni mɔgɔ min y'a matarafa i b'o y'i ka ɲɛnamaya la i b'a y'i ka saya kuma la Allahu akbar o tuma Madina misiri a farida kelen an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye misiri tɔw ba kelen de ye o bɛɛ lajɛlen k'i bɔ yen rasul sallallahu alaihi wasallam ka hayatu kɛra ka caya yɔrɔ min na ka tila tuguni k'a dalen bɛ yɔrɔ min na e ka taa i ten turu o yɔrɔ la ala o ye koba di o kɔfɛ ne bɛ min gɛlɛya silamɛ musow ma salatu ala nabi n'an donna Madina kɔnɔ astaghfirullah zikru ɲumanba don la ilaha illallah zikru ɲumanba de don nka ka salatu kɛ ala kira ka sallallahu alaihi wasallam a ka dugu la o ɲɔgɔnna kado tɛ yen Allahu akbar Aba Zahara i ye salatu kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a jaabilen don
meleke munun bi aluba jabi rasul yere ba jabi ala yere be salatu jabi abe meleke u bila ka kelen sara tan tan bi sara keme bi sara bakeli mais mogo mi ye salatu ke Madina Misri kono an to jate donde Allahu akbar mogo mi ye salatu caya wala ne ba nyini hijide musulman fe nu duna Madina o tarabo ala kira sallallahu alaihi wasallam ala yere bonya femba min di kirama na ya damina yere tokola inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima o salatu di ala ko ale rabbi ka ke kaba bidawami wal istimrar meleke o fene bi ka ke o tumala e adamadin kisaw wele aw minnu kɛra limaniya jɔn ye Muhamadu kanu sabatilenbaw minnu n'an dara ka cidenya la ko an ka farale ka soratu kɛ ani mɛlɛkɛw a k'an bololankolon tɛ bɔ dɛ jago bɛna tɔnɔ ka bɔ n'an sɔrɔla ka dɔrɔn kelen k'ale ni mɛlɛkɛw b'a sara 10 de la a bɛ sara o cogo la fo ka taa se hakɛ min ma mais n'an donna Madinɛ k'an taara bɔ a yɛrɛ o kuranɛ haya min sabatilen bɛ yen tan an k'an k'o baara in ta k'o kɛ an taga bolo ye ne yɛrɛ kɔni b'a ɲini hijiden bɛɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan n'u tulo bɛ kan na u bɛ bamanankan in de mɛn n'u tagara Madinɛ salatu ala nabi u k'a kɛ alu kana jate ɲina la bila hadadin kana jate ɲina la e bɛ k'a kɛ ala de ye jatekɛla ye o ale bɛ jate dɔn ka tɛmɛ i kan salatu kɛ fajiri selilen kɔ salatu kɛ seli fana selilen kɔ lagadara sela fitiri sela safu sela kana girin salatu caya i b'a kɛrɛfɛ de foyi t'i ni rasul cɛ i fila kɛrɛfɛ e y'a ka dunan de ye bɔ tuma na ka salatu kɛ ka caya an b'o ɲini kosɛbɛ musow fɛ inshallah baara filanan i bɛ filanan jumɛn fana f'u ye tuguni baara filanan min ni b'o ɲini u fɛ o ye kelenya ɲɔgɔn minɛ ani ɲɔgɔn kun ka tila k'u hakili lajigin k'an ka ɲɔgɔn lakunu Madina wagati kunkurun dɔ de b'an bolo yen nɔ tuma dɔ la une semaine tuma dɔ la dɔw t'o dafa yɛrɛ o yɔrɔ fɛn na an b'a fɔ hijidenw ɲɛna ni mɔgɔ min danna tile 6 ma walima i danna tile 5 ma ou bien hali danna tile 1 ma i k'a dɔn k'i ka hiji ka ɲi kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔrɔn kana taa hiji kɛ ka sɔrɔ i ma taa bɔ rasul ye o de y'a to an b'a ye dɔw bɛ taa u tɛ taa joona u bɛ fɔlɔ Makan ka taa hiji kɛ nka ni hiji banna u tɛ se ka na dɛ u bɛ segin tuguni mɛnɛ sababu ɲuman in dɛ an bɛ taa ale de nɔfɛ mɛnɛ fo an ka taa sen jɔ ale la n'i ma taa ale yɛrɛ lajɛ a b'i ko n'i ye na tobi kɔgɔma k'a la a b'a Zahara hiji yɛrɛ diya yɛrɛ dɛ Madina de koyi n'i taara i bɛ taa limaniya ta yen de ka cɛsiri ta yen de ka sɔrɔ ka na i jɔ ala la a b'i komi an bɛ taa dogo rasul kɔfɛ alayhi salatu wasalam ka taa dogo a kɔfɛ ka sɔrɔ ka na ala fɛ yen mɔgɔ min jɔra ale kɔfɛ ala t'i tɔɔrɔ o la n bɛ min ɲini hijidenw fɛ u ka ɲɔgɔn lakunu dɔw bɛ yen fajiri dɔ bɛ tɛmɛ u kan o b'a sɔrɔ u ka chambre kɛrɛfɛ mɔgɔw wulila ka taa olu ma bɔ a kalama ni wulila kɔnɔnajɛya bolo ma i ni minnu bɛ yɔrɔ kelen na daw konko i k'a lajɛ n'a sɔrɔ u ma taa i wuli wagati sera an ka kɛ sabalibaga ye ka ɲɔgɔn muɲu an kana pɛrɛn-pɛrɛn Madinɛ an kana juguya foyi den kelen kɛ Madinɛ an ka dɔn k'a fɔ an b'an ka belebele de kɛrɛfɛ belebele min bɛ belebele bɛ sanfɛ o tuma an ka basigi ta ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɛmɛ n b'a fɔ hali Madinɛ saraka dɔrɔmɛ 1 a ka fisa ni diɲɛ dugu bɛɛ sarakati o i mana dɛmɛ don mɔgɔ ma Medini i hijiden ɲɔgɔn ma i ye sabali minnu kɛ i ye dɛmɛ minnu don o fana baraji ka bon ni dugu bɛɛ lajɛlen ta ye o tuma n b'o gɛlɛya hijidenw ma ɲɔgɔn dɛmɛ i kuma dɔ kuntigɛ sa n bɛ fɛ ka dakuruɲa 2 fara an ɲɔgɔn i da sera kuma dɔ ma kuma kɔ i ko Madina ye dugu lahɔrɔmaba de parce que ka da kan alakira sallallahu alaihi wasallam dalen bɛ yala sabatira sɛbɛnfɛn wɛrɛ k'a fɔ k'an ka maa ɲuman dɔ tun bɛ yen nɔ n'ale tun donna Madina a tɛ sabara don a sen na Imam Malik kira tun dalen bɛ yen nɔ de k'ale yalasa ale sentigɛ kɔnɔ n'a bɛ da kira senda yɔrɔ dɔ la a b'o lahɔrɔma sɔrɔ o ye dugu bonya ye ni an ma se k'o kɛ n'an donna Madina an kan ka Madina dugu in bonya cogo di alhamdulilahi rabbil alamin a sabatira sɛbɛnfɛn dɔ la an ka Imam Malik rahimahullah a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔna yɛrɛ la k'a ma sabara don ka taa ma Medine kuma tɛ ka yɛlɛ a ka so kan ou bien ɲɔgɔmɛ kan u y'a ɲininka fɛnɛ dɛ a ko rasul dalen bɛ dugu min kɔnɔ ko a maloya b'a la ka sabara don ka taama kira dalen ka sallallahu alaihi wa sallam bon o tuma hali ni anw ma se k'o kɛ komi i y'a fɔ cogo min na a ba Zahara o ye fɛn dɔ ye sɔmi dɔ ye an kan k'o sɔrɔ n'an donna Medine kɔnɔ an ka kɛ mɔgɔ sumalen ye an ka kɛ mɔgɔ sabatilen ye an ka kɛ mɔgɔ sabalilen ye an kana sɔn abada ka don Medine ka bɔ an ni mɔgɔ ka dala sɔsɔ yɛrɛ kɛ yaro hiji yɛrɛ la o t'a la o kɛlɛ t'a la ɲɔgɔn sɔsɔ t'a la ɲɔgɔn sama t'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Madina mɔgɔ bɛ wuli ka taa Medine kama ka sɔrɔ hali hiji tɛ n'Ala y'a se k'i ye bon comme o se tɛ anw ye ko tɔnɔ 2 tɛ sɔrɔ sɛfan bara 1 na an ko sɛfan dɔ bɛ a bɛ sɔrɔ a la dɛ hiji ko 1 i bɛ a sɛfan bara 1 ta ka tɔnɔ 2 sɔrɔ a la i bɛ boli ka taa fɛn min nɛgɛ b'i la ka t'o minɔgɔ b'i la n'o ye Alakira sallallahu alaihi wasallam ka rawdaba ye a ka alijinɛ soba in yɔrɔ alijinɛ so bɛ diɲɛ kɔnɔ Madina de don rawda in de don o tuma ni an donna dugu in kɔnɔ n bɛ segin a kan hali bi basigi sabali
sosoliba kana kɛ kɛlɛ kana kɛ an kana funu ɲɔgɔn kɔ kɔrɔfɔli jugu misiri sira la misiri kɔnɔ an k'an yɛrɛ kun fusaya ma an k'a dɔn k'a fɔ kira ɲɛ bɛ an na dɛ telefɔniw bɛ taa Facebook bɛ fɛn réseaux sociaux netu kɔnɔna ka taa ɲini yɛrɛ kɔ kana sɔgɔma e bɛ dugu dɔ de kɔnɔ wagati kunkurunin o wagati kunkurunin de o de bɛ n'i ka ɲɛnamaya wagati bɛɛ lajɛlen garanti i ka ɲɛnamaya wagati bɛɛ lajɛlen n'i ye san 100 kɛ diɲɛ kɔnɔ nin wagati tile damadɔ in dɛ a b'a assurance d'i ma donc mɔgɔ kan k'i janto la i man k'o tiɲɛ cogo si la hijiden k'i yɛrɛ kɔlɔsi kosɛbɛ Medine ni ladabu dafalen ye hali Kurani kɔnɔ Ala subhanahu wa ta'ala ye kangari da kira jɛɲɔgɔn ye a ko la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi aw kama qala subhanahu wa ta'ala sɛbɛnnen bɛ kira dayɔrɔ yɛrɛ sanfɛ mashallah ba Zahara Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ ko aw kana kumakan yɛlɛ ala kira kumakan sanfɛ sallallahu alaihi wa sallam kan kana k'i n'a fɔ an dɔ bɛ kuma dɔ fɛ ka pɛrɛn-pɛrɛn ka jama-jama o tuma Medine ye sabati yɔrɔ de ye a kan ka ye hiji la surtout muso ka sabati k'i majigi mais yɛlɛkolonci e karisa kanw bɛ sanfɛ sutura tɛ yen hijabu bɛ lafili subhanallah o ye kojugu de ye k'i ka hijabu matarafa tanke silamɛ muso k'i hakili to surtout nafilaw ka nafilaw caman seli misiri na yanni ka wuli ka bɔ yen n'i ye nafila dɔ seli a taa dɔ seli i tɛ da yɔrɔ ka caya a se bɛ Ala subhanahu wa ta'ala i ka sujudukɛ yɔrɔ dɔ a bɛna taa bɛn rasulu sen tɛgɛ da yɔrɔ dɔ ma mais o bɛ sɔrɔ cogo di e ka basigi e ka sabati e ka limaniya i ka alakira kanu dekere ka dɔn k'a fɔ ko n bɛ n ka jamakisɛ foro de la n'an k'a ci kɛ ka ɲɛ o tuma n b'o ɲini musow fɛ kosɛbɛ dugu ye dugu hɔrɔnmaba ye n'an donna kɔnɔ dɔrɔn a ka dɔ dɔrɔn k'an falenna dakunya fila la an da sera an ka baro tɛmɛnen na ziyarakɛyɔrɔ dɔw bɛ Madina ɛri musow fana bɛ t'o ziyara ninnu na i n'a fɔ Baqiya misiri dɔw bɛ yɔrɔ dɔw bɛ tarikuma yɔrɔ dɔw bɛ minnu kan ka ziyara musow ka kan ka t'olu ziyara cogo di dakunya teliya la waati cogoya alhamdulilahi rabbil alamina ustaz Aba Zahara an bɛ Ala tanu k'Ala barikada ziyarakɛyɔrɔ minnu bɛ Medine an bɛ t'olu ziyara a bɛɛ lajɛlen Ala kira kanu kelen ye kira tɛmɛ yɔrɔ dɔw de don a ka koba dɔw yɔrɔ de don a bɛɛ kira nɔ de a bɛɛ rasulu nɔ de ye sallallahu alaihi wa sallam o kama hijiden kan ka fɔ k'a barika Ala ye Allahu akbar Ala m'a di minnu ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'a nɔgɔya bɛɛ ye tagama in a ɲɔgɔn taama tɛ diɲɛ kɔnɔ n'an y'a jateminɛ masjidu Quba an bɛ taa ziyara kɛ rasul sallallahu alaihi wa sallam a bɔra Madina Maka don min na ka na don Madine ni Medinakaw y'a kunbɛn ka ɲɛ nin yɔrɔ in na n bɛ hakili jigin kira ka kuma dɔ la Aba Zahara alayhi salatu wa salam a ko k'a b'an ladi k'an ka hakili to lansaru la lansaru ye Madinakaw de ye u y'an ka kira kunbɛn don dɔ la jatigiw k'an ka kira bonya k'a tagama ɲɔgɔn bonya ka sigiyɔrɔ fɛɛrɛ ka d'u ma rasul sallallahu alaihi wa sallam a donna don min na Madinɛ a ye sigiyɔrɔ fɔlɔ-fɔlɔ min kɛ n'a ka ɲɔgɔmɛ bugura o de ye Kuba ye Kuba misiri a fɔlɔla ka mun kɛ misiri jɔli nin don na a yɛrɛ bolo bɛ bɔgɔ la kalakala minnu bɛ cɛ tamarofu minnu bɛ cɛ a yɛrɛ bolo b'a la a cɛsirilen don ka sahabaw dɛmɛ ka so jɔ Ala ye o Kuba misiri kira sigilen de fɔlɔ alayhi salatu wa salam a seginne ka na Madina kɔnɔ ka na camancɛ in na ka na sigi sibiri o sibiri a yɛrɛ tun bɛ taa seli wa ko ni mɔgɔ min ye janaba ko k'i sanuya ka ɲɛ ka taa jogo 2 seli Kuba misiri la Aba Zahara umura dafalen ko baraji de bɛ d'i ma kira nɔ de don a bolo a ka misiri de don o tuma na an bɛ taa b'o la o ye fɛnba ye musow bɛ taa n'an taara an k'an yɛrɛ kun sutura hali bi an dontɔ mobili kɔnɔ an ka don ni ladabu ye an kana girin ka ɲɔgɔn ɲɔni mɔgɔkɔrɔba minnu bɛ an ɲɛ an ka hinɛ olu la musokɔrɔba ninnu peut-être nin ye e ba filan de ye lala i mamuso filan de ye nin ale dɛmɛ a ka don mobili kɔnɔ i bɛ barajiba sɔrɔ o cogo kelen la n'an sera an ka jigin ni hakili ye n'an bɛ don misiri ninnu kɔnɔ an ka don n'an kini sen ye o ye misiri bɛɛ ye n'a donna n'an kini se ye ka Ala tala tanu ka jogo 2 seli ka Ala wele ka dugawu k'an ka jamana ka dugawu k'an denw ye lafiya ka dugawu jaabilen o kɔfɛ misiri wɛrɛ bɛ yen ko sabu masajid Salman Farisi yɛrɛ place bɛ yɔrɔ la ye a n'a ka hakili dayɛlɛ a n'a ka faamuya Ala ye dɔnniya min di ni cɛba in ma Salman Farisi Ala ka hinɛ b'a ma Ala ka diɲɛ b'a kan kan daga dingɛ bɛ se don min na ale de ye o ɲɛfɔ rasulu ye ale de ye fɛɛrɛ di i m'a ye bon donc o sabu masajidi min bɛ yen nɔ o fɛnɛ misiri 7 ye an bɛ taa ka t'o fɛnɛ lajɛ an bɛ rasulu ka sahabaw caman nɔ y'o la i n'a fɔ Seydina Abubakar Seydina Umaru an b'u bɛɛ jɔyɔrɔw la an bɛ Fatumatu Zahara an b'u bɛɛ lajɛlen ka place y'o la o fɛnɛ yɔrɔ in n'an taara an bɛ miiri n'a ye Salman Farisi yɛrɛ ka misiri b'a cogoya la ye aw bɛ don Rawda fana kɔnɔ an bɛ don Rawda fana kɔnɔ fɛn Baqiya alhamdulilayi n'an taara Baqiya an bɛ jɔ duguma
cɛw bi don mais an muso ti don an bi jɔ dugu ma an bɛ mɔgɔ sɔrɔ cɛ la wala muso la min bɛ foli an dɛmɛ ka foli di silamɛ furuw ma yen nɔ wa arawda fɛnɛ kɔnɔ bakiya fɛnɛ kɔnɔ la dɔ dalen bɛ yen alhamdulillah dɔ dalen bɛ n'anw musow taara an jɔ ka ziyara kɛ anw bɛ miiri o la kosɛbɛ an b'o kanu kosɛbɛ o ye Fatumata Zaharaw ye o ye Nawura ye o ye Latifa ye Umu Abiha Rasulu dusukun yiri feere Al Hasan wal Husain olu ba ala de y'a kɛ Fatima ye ka balo ka fatu ani nɔgɔ ma ɲɔgɔn ye o tuma an bɛ taa jɔ ka Seydina Ali muso n'a jɔra n'a muso an bɛ miiri ale la k'a nata a bɛna muso minnu solina don kini anw ka ala k'anw y'o la k'a nata a ye Seydina Ali khidima cogo min na ka kɛ muso sabalilen ka kɛ muso muɲunen ka Ali ladon ko ɲuman min na ala ka anw dɛmɛ an n'an denw ka se ka kɛ ten n'anw jɔra bakiya dɔrɔn an bɛ nisɔndiya n'ale ye donc dakuruɲa surunya la dɔrɔn bakiya bɛ n'a fɔ tourisme ka taa kira ni a nɔw ka t'i sen da olu la ka t'i charger ka dusukun charger ka limaniya kurakura ka limaniya charger yani ka taa don hiji baara la wala i tilalen kɔfɛ hiji la ka n'i ka hiji sanuya Madina ka sɔrɔ ka segin ka na Mali la kuma la surunya la Mariam an ka waati in ka surun kojugu Madina yɛrɛ tɔgɔ fɔli dɔrɔn a bɛ mɔgɔ nisɔndiya a kuma ka di a baro ka di a tɛ nɛgɛ bɔ mɔgɔ la a tɛ nɛgɛ bɔ fɔbaga la a tɛ nɛgɛ bɔ a laminalikɛla la nka waati n'a cogoya kama dakuruɲa laban jumɛnw b'i bolo k'a lase an balakaw ma ala ye hiji nɔgɔya minnu ye ɲina u bɛ se ka labɛn ɲumanw sabati walasa Madina sigi bɛ se ka nɔgɔya cogo min yan'an ka taa Maka o fana y'a dama baro ye an bɛ ka tila ka dugawu k'an ka baro in kuncɛ o kan alhamdulillah Aba Zahara dakuruɲa laban min bɛ ne bolo n'an ko Madina dɔrɔn an b'a fɔ Madinatul Munawwara n'an ye Madina fɔ dɔrɔn Madina jamu de Al Munawwara dugu min nɔrɔlen don kosɛbɛ dugu nɔrɔlen ni mɔgɔ donn'o kɔnɔ dɔrɔn i bɛ nɔrɔ yɛrɛ bɛ nɔrɔ o la dakuruɲa laban min bɛ n bolo k'a fɔ n balima hijidenw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka ala tanu vraiment an ka ala barikada ala sɔnna ka muɲu anw ye fo kana hiji nɔgɔya an ye an bɛna taa hiji min na a b'an ka jurumu bɛɛ de kafari hiji minɛlen ɲuman sara t'a la ilal janna fo n'a kɛra alijinɛ ye ni ala subhanahu wa taala y'an dɛmɛ n'an wulila n'an donna Madina kɔnɔ cɛsiri n b'o ɲini n b'a ɲini n balakaw fɛ n b'a ɲini n balimamusow fɛ i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na i bɛ wagati min kɛ Madina kɔnɔ i k'i ka farida bɛɛ lajɛlen kɛ misiriba in kɔnɔ Rasulu ka ni misiri hɔrɔmaba in kɔnɔ e t'a dɔn san wɛrɛ i bɛ yen wala i tɛ yen o tuma n'i taara cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ ala ye occasion d'i ma occasion belebele occasion min kɔnɔna la n'i ka diɲɛ ɲɛna wa i ka lahara ɲɛna i bɛ taa min ɲini ala fɛ rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana ala hɛrɛ kɛ n ye diɲɛ na a ɲɛnabɔtɔ ni ala kɛra kɔsɔn ye kɔsɔn bɛ yen dɛ salulaha bijai fa inna jai inna allahi azim Mustafa ko ten a ko a ye ala deli ne kɔsɔn na n kɔsɔn ka bon ala bolo siga t'o la o tuma na an bɛ taa ka taa Alahu taala deli an ka diɲɛ hɛrɛ min na an ka lahara hɛrɛ min na a bɛɛ bɛ sɔrɔ jurumu yafa bɛ sɔrɔ o tuma n'an taara an k'an cɛsiri seli la faridaw kɔfɛ an ka nafilaw seli an bɛ se ɲuman o ɲuman na an k'an cɛsiri o la e siritu sɔlatu ala nabi a kana bi an kɔ dɛ dugawu camanba de bɛ yen nka sɔlatu cɛ dɔ de la a ko kira ma sallallahu alaihi wasallam a ko n bɛ n ka bato tila 3 ye n bɛ 1 kɛ sɔlatu ye ciden ko n'i ye dɔ fara a kan a ka ɲi a seginna a ko a ma bɔ n b'a tila 3 ye n bɛ 2 kɛ sɔlatu ye n bɛ 1 kɛ dɔwɛrɛ Rasulu ko n'i ye dɔ fara a kan a ka ɲi a seginna a ko a ma wa n bɛ n ka dugawu bɛɛ lajɛlen kɛ sɔlatu ye kira ko n'i y'o kɛ i ka diɲɛ hami ni lahara hami ka sɔrɔ e m'a bɔ i da la a bɛ dusukun kɔnɔ ala y'a ye wa a b'a dilan o tuma sɔlatu dan t'ale la mɔgɔ bɛ dɔɔnin de fɔ a la bawoyo don woyo min bɛ jukɔrɔ o ka bon min bɛ sanfɛ o tuma ala ka hiji nɔgɔya bɛɛ lajɛlen a ŋaniya sira minnu fɛ ala ka wulili nɔgɔya gouvernement fara privé kan ala k'an bɛɛ ɲuman ta k'an bɛɛ ɲuman segin an ka taa an ka dugawu kɛ an ka jamana ye surtout an ka jamana an ka dugawu k'a ye surtout jamana bɛ gɛlɛya ni tɔɔrɔ min kɔnɔ ala k'a wuli sumaya min b'a kɔnɔ an b'a dɔn kuranɛ kalannaw ni cɛsiribagaw olu ka dugawu don n'anw yɛrɛ taara taama in na taamaden ka dugawu bɛ jaabi surtout a hijilama surtout i bɛ kotigi yɛrɛ kɛrɛfɛ an ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ an denw ye tunkarankew kɛrɛnkɛrɛnnenya la hiji bɛna daminɛ sa tunkaranke caman de ka nafolo bɛ hiji na ka faw la hiji ka baw la hiji ka balimaw la hiji an ka dugawu kɛ tunkarankew ala k'u sɔn minnu bɛ so kɔnɔ yan fana ala k'u sɔn jamana in samiya bɛ sen na ala ka samiya nɔgɔya ala ka samiya nɔgɔya o tuma an tɛ bɔ kuma na Aba Zahara f'an ka segin ka foli de ma ka foli di Cherifla TV ɲɛmaya so ma a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo dugu ma an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman kɔ anw tɛ ɲinɛ basanden kɔ abadan lezi an tɛ ɲinɛ an ka kuduwa kɔ an ka guide Usman Sherif Madani Haidara Madani den an tɛ ɲinɛ a kɔ abada kuma dan in a ka cɛsiri de don nin jɛn a ka cɛsiri don
min y'a ye wali m'a ye i y'a ka tɔnɔ dɔ sɔrɔ k'i to i ka so kɔnɔ wajulukan ɲuman lamɛnni la bilasiralikan ɲuman lamɛnni la muso caman de bɛna ni émission in lamɛn sa u bɛ nisɔndiya wa cɛw bɛ bɔ a nu ma kosɛbɛ e ko ne ka kuma muso de ka parce que n'olu de durukolen don mais cɛw yɛrɛ bɛna bɔ an nu ma ko n y'a mɛn télé Cherifla yɛrɛ de la ko Madina ye dugu nɔrɔlen ko ni donna k'i bɛ nɔrɔ ko n ka n dusukun sanuya n kana kɛlɛ kɛ n ka ɲuman kɛ n ka zikuru caya n ka nafila caman seli u bɛ dɔ dɔn ka kɔrɔ nka dɔ farala kan o ye sababu de ye inchallah sababu ko kana to da kana jira kana ɲina kɔ dɛ ko Chérifikɛ ma k'a barika ko Ala ka a ɲɛ bɛ ala Ala k'an taga ɲɛ Ala ka dɛmɛw kɛ k'an lamɛnbaga bɛɛ fɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u ka kalanden an'u ka girimuso ni kumakan don Seyda Mariam DEMBELE Madame Gindo wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin Aba Zara salamu alaikum bɛɛ cɛsiri diinɛ la nka an Usman tɔgɔ an ye caman kɛ diinɛ la dɛ a tɛ se ka fɔ an Usman tɔgɔ aw kan ka fo dɛ hali n'a danna Usman Madani Haidara ma an Usman tɔgɔ bɛɛ b'an waso ni ale masha Allah wa aw Usman tɔgɔ de fɛnɛ Tabuka don gazwatu Tabuka don na aw nana ni sanu ye kana di Rasulu ma sanu min n'a valeur ka bon kojugu mɔgɔ kariman di k'a di Rasulu ye sanu in fila ye san fila dugumana lajɛ ko Usman bi kɔfɛ e tɛna foyi kɛ min bɛ Ala tɔɔrɔ bon n'an y'o kɛwale ɲuman ninnu lajɛ ka Chérifikɛ nɔ ninnu lajɛ tiɲɛ na ka dɔgɔtɔrɔso ninnu lajɛ ka kalanyɔrɔ ninnu lajɛ ka tila ka ni télésoba in lajɛ yanni télé kana radio so k'o lajɛ ne yɛrɛ wajuru caman kɛ radio so in na nin ye nɔ ɲumanw de ye wa naktu maqaddam wa asarahum Ala ko k'a b'a nɔw sɛbɛn ne ye nɔ ɲuman de Usman na ko a b'a Zahara o tuma guloki min b'i kana n bɛ n'o minɛ la inchallah ni Ala sɔnna a ma n'an y'o dayɛlɛ dɔrɔn an bɛ taa yɔrɔ jan de o tuma an bɛ dugawu kɛ k'Ala subahana wa taala a b'a Zahara i bɛ hakɛ to fitiriwale o ye kafiri de ye i b'a dɔn Chérifikɛ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ a sababu bɔra Cheikh Amala Gindo de la Allahu akbar halo donna bɛ ka lamɛnna tele a bɛ ka fɔla ko karamɔgɔ dɔ don an ka wajurukɛla ba dɔ don k'a banana k'u y'an wele k'a bɛ kurufinama tan te la a ma sɔn ka tɔgɔ in bila fiɲɛ fɛ a kan bɛ Gindo de ma Allahu akbar Cheikh Gindo ye cɛsiri ni sɛgɛn min kɛ Chérifikɛ y'a dɔn a ye a taara dɔgɔtɔrɔso la place ma sɔrɔ ka na kurufinama tan te la Chérifikɛ wulila k'i jɔ ko nin bɛ kɛ cogo di Ala y'a kɛ dugu jɛra dɔrɔn a ma bɔ bana na a y'i yɛlɛma yɔrɔ bɛɛ a ko Ansaru ma a ye so jɔ Ala ye Ansaru ko misiri wa ko misiri dɔrɔn tɛ Ala ka so ye a ye dɔgɔtɔrɔso jɔ Ala ye fantanw ka fura k'a kɔrɔ dɛsɛbaatɔ ka fura k'a kɔrɔ lujuratɔ ka fura k'a kɔrɔ setuw ka fura k'a kɔrɔ o de y'a to Ansaru y'a lamɛn u ye dɔgɔtɔrɔso jɔra an bɛ Ansaru fo ka Chérifikɛ yɛrɛ fo a ko cɛsiri la ka dugawu kɛ Ala ka hinɛ Gindo yɛrɛ la ni silamɛ bɛɛ lajɛlen a b'a Zahara ka bɔ kuma kɔnɔ yan cɛsiriw n'i ka wulikajɔ la an tun bɛ hiji baaraw la kɛrɛnkɛrɛnyala Madina sigi kɛrɛnkɛrɛnyala musow kan ka cɛsiri ni ladilikan min kan ka di musow ma Madina sigi kɔnɔna la an bɛ Alahu taala de walanda min dira a faamu cogo ɲuman Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen maa o maa ni Ala kelen bɛ ka ŋaniya ni Ala y'a nɔgɔya olu ye ɲina n'u bɛ hiji jama la ɲina kɛnɛya dafalen ani taacogo ɲuman ni hiji baara bɛɛ lajɛlen kɛcogo ɲuman ani k'a minɛ Ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen minnu fana ma latigɛ ɲina san nataw la Ala ka nɔgɔya ani u bɛɛ lajɛlen minnu yɛrɛ fana delila ka taa segin cogo ɲuman an bɛ Alahu taala de Ala ka nɔgɔya ani aw bɛɛ lajɛlen an ye min fɔ walanda daminɛ la o de don Cherifla TV nana aw de kama aw mago bɛ min na waati min na k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna ni Alahu taala sɔnna ni jɛmukan dama dama min sigilen filɛ na hijidenw kama ni maa min ye ninnu lamɛn ka se a dan na a ka ca la kabini ma se Maka kabini ma se Madina i kan ka baara o baara kɛ i bɛna olu faamu Ala ka jɛmukan nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wa akhi k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ jabarani ɲuman ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ o kan waati si la Ala ka sigida nataw yira an na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu haramun alali ayyami ijadu misili ainu sin